Dietene November kalo kile mugan fila samba fila ani mugan kile aw nisɔndiyalen bɛ an lajɛbaga jamakulu bisimila bi tɛnɛn sɔgɔma foli ni wale ɲuman dɔn ko bila ka taa di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni sanga kɔnɔna la ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila renouveau matin kan Renouveau matin ni ale renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye kɛnɛ min bɛ sigi aw ye ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila juma la nɛgɛ kaɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 9 na aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan renouveau matin jamakulu fɛ k'a lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka kunnasiri o bɛ se ka ban cogoya min na o la ni anw sigira nin kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka soli ka wuli kɛbagaw fo sabula ale fɛn tɛ baara nɔgɔ ye aw minnu bɛ yen nɔ k'aw ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati aw sera aw ka cakɛyɔrɔ la ka ban aw ka télé bɛ renouveau la aw tun bɛ ka nin jɛmukan in makɔnɔ ko kɛnɛ sigira aw ye maa minnu fana bɛ kɔrɔtɔ ka sɔgɔ anw na u ka sokɔnɔnaw kɔnɔna na ka jɛmukan in fɔlɔ lagɛ ka sɔrɔ ka bɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko nin ye aw ka kɛnɛ sigilen ye aw ye lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma ka tila k'aw fo cogoya wɛrɛ la ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye sabula maaw ka wagatiw cogoya tɛ kelen ye maa suguya caman sɔgɔlen no anw na wagatiw cogoya kɔni tɛ kelen ye an bɛ bɛɛ fo ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagati cogoya ye bi ye tɛnɛ bi dɔgɔkun daminɛ ye o la aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila sɔgɔmada in na ka na aw kunnafoniyaw kunfɔlɔ di aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila anw ka dibila baarakɛbagaw an bɛ u fo sabula u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka ban kumaso kɔnɔ yan nɔ an maa fila bɛ yan nɔ ka baara nundun baaraw kɛ yani ani Isa Kaba ka ɲɔgɔn sɔrɔ tagalen ɲɛfɛ kunnafoniya ko ale na sira fɛ Amadu El Konari ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ Amadu ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tumata somɔgɔw bɛ di an bɛ Ala tanu a kɛra fuma ye tile fila o ye laada ye sibiri ni kari an bɛ munumunu kɛ walasa ka kibaruyaw fara ɲɔgɔn kan siga t'a la i bisimila bi tɛnɛ sɔgɔma saha sɔɔni i ni kanubagaw bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ donc kibaru ale kɛnɛ kan o la bi jɛmukan kɔnɔna na an ka kunnafoniyaw bɛna tali kɛ minnu kan anw ka bakurubaw olu filɛ nin ye hakililajigila sigi k'a fɔ ba min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na min yɛrɛ hakilinan taara an ka jamana premier ministre Choguel Kogala Mayiga fɛ ni o bɛ assise nationale ko fɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ an ka commune taw kan olu kan ka daminɛ bi normalement ni basi fosi ma kɛ ka kɛɲɛ ni fɛn min bɛ tali kɛ politique maaw olu farafarali ko ɲɛ la yalima sigikafɔ min baara nundu baaraw kan ka kɛ an ka commune kɔnɔna na ni fɔcogoya wɛrɛ la phase communale est-ce que o bɛna bɔ wa anw ni Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ o ye anw ka sɔgɔmaden na décryptage babu ye o kunnafoniya bɛɛ lajɛlen bɛ Kaba bolo a bɛna o walawala kanubaga jamakulu ye kabini sibiri don Tombouctou olu kɔni sigi gɛlɛyalen no u bolo o la k'a ko dun kɛra cogo di Tombouctou kɔnɔna na an bɛna wele bila Tombouctou ka den dɔ ma sɔgɔmada in na ka bɔ Tombouctou a ka se ka kunnafoniya di an ma gɛlɛya min bɛ Tombouctou kan kabiri samedi don kana bila bila ale bɛna o kunnafoniyaw ka o di an ma o fɛnɛ kɔfɛ an bɛ taga Mali marabolo dɔ fɛnɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Fabalakaw kɔni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɔgɔkun tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o kunnafoniyaw bɛna lase aw ma sɔgɔmada in na an bɛna wele bila maa dɔ ma ka bɔ ni marabolo kofɔlen kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fabala ale ka se ka anw kunnafoniya an bɛ don min na ko bibi in na olu bɛ gɛlɛya jumɛn de kɔnɔna na u ka laɲiniw ye jumɛn ye min b'a to u bɛ se ka bɔ o gɛlɛya masina kɔnɔna na Amadu El Konare ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma Sori Ibrahim Diallo bi tɛnɛn sɔgɔma ale bɛ sirabaw sanfɛla la a bɛ jateminɛ la sɔɔni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ tan ka segin kibaruyaw olu kɛnɛ kan kɛnɛya kunnafoni o bɛ Hawa Daɲogo bolo Alexis Kalamidi bɛ bisimila a ma sɔn fɛn min ma ka se ka o lase kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma anw ka bi don fɔli duman o bɛ Kalori Sori bolo an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma sɔgɔmada in na ka fara fɛn min kɔni bɛ tali kɛ Isa Kaba i n'a fɔ an ye babu fɔ aw ɲɛna cogoya min na o bɛ kɛ ka jɛmukan kuncɛ n'o bɛ tali kɛ décryptage la an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati boloda cogo ye. Sankolo o bɛna jɛya dɔɔni nɔgɔ bɛna tigɛ Kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fonɛnɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fiɲɛ min ni o fanga kɔni tɛna bonya kosɛbɛ Tawurini marabolo kɔnɔna la ka taa se Tombouctou ma ani Kidali kɔngɔbulon bɛna kɛ sababu ye olu ka yɔrɔ jan filɛli gɛlɛya o bɛna don o la gɛlɛya min b'a daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la o la tilegan in na funteni hakɛyaw olu boloda cogo filɛ Kayikaw olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degré 40 na Kulikoro olu ta bɛ kɛ 37 ye
Finten digede bisaba ani woro o bena ke Sikaso bi Kilegaina Segu katache Moptima olutabe ke digede bisaba ani Shekinye Tombouctou ka olutabe jo bisaba ani wolonvlala Gao ani Kidal katase Menakama oluka sinten hakea wege digede bisaba ani Shekinye Taudeni olutabe jingana bisaba ani Flala Bugunika olutabe ke digede bisaba ani wolonvlai Kuchala Kita ani Nyoro olutabe jo digede bisaba ani Shekina Naraka olutabe ke bisaba ani wolonvlai Douanza tabijo digede bisaba ani Konontona Sa ani Banyangara Kilegaina oluka sinteni hakea wege digede bisaba ani Shekinye Joila olutabe jo bisaba ani wolonvlala Bamako distriki konala Sankolo alebena jea noko fitini bena tige kabala fem metalike fonene finyela obena chi mi fanga be seka bonya wakati ani wakati journée kononana fem metalike gongon blon koni obena kay sebawiye ka gelea fitinu do rojan fleli madame ne kilomètre di sheki kata bla futan bonyongo o flelu ku gelea fitini mina do la kasobya ke gongoni Kilegaina température kuma ba obike digede bisaba ani wolonvlai bamakona la minute kuma daina kenet chira ne kanya woro otemeleni sanga bisaba ani nani klebena bi nege kanya tan sheki ni otemenani sanga kilini kanu moko wakati buluda chiro ni bi tene sokoma radi au ma ake kunyi au kilingi na kasiga utana ublado kadam ne kai katabla fota udini ko alaka bi tene kile heredi ankelingi na bela jelemani ko ni ukuna funi daelele ni bikeneto Amadou Bolo akatemeni don kibaru Amadou Mesra Dima kuna funya mun sera ka fara nyogon kan dogo kunche inkonona na fokana se bima igatemeni oluye tabarkala aw minnu ye maliden cɛman n'a musoman ye k'a daminɛ Kayi ka taa Tawudeni ka se an kɛrɛfɛ jamana minnu ma ani maliden minnu bɛ tugan fɛ nin waati in na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na bakurubaw bɛna tali kɛ an baden chrétiens ka laadala pèlerinage taara kɛ Kita min ye Segukaw ka diocèse baaraw ɲɛmaaya tun kalifalen don olu la minisiri ɲɛmaa taara Asimi jɔyɔrɔ fa ko la a ye dantigɛ dɔw k'a kɛnɛ kan ye min na maaw kun mago bɛ fɛn dɔw la a y'o dɔw fɔ an bɛna lamɛ sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la min ye yuruku ka i bolo bila faso nafolo ni fantaw ni sɛnɛkɛlaw ka nafolo la ka dun ni bolo fila ye ka tila ka cɛkisɛyakanw fɔ ni a ye jamana kiiritigilamaw ko a naja u kan na min bɛ tali kɛ Bakaricogo la a n'a jɛɲɔgɔn ma tanbɔɲanko olu kɔni bɛ kiiritigilamaw bolo ka bi alamisa don min ye bi sɔgɔmada in na u kan ka jɔ kiiri maaw ɲɛkɔrɔ min ye kiiritigɛla jolen dɔw bɛ yen u kɔni minnu ɲininka u dalakan na i k'a dɔn sefa wari miliyɔn caman dɔw ta bɛ miliyari bɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ na fɔli kɛ kiiri tigilamaw ye ni kan jɔlen ma sɔrɔ min da i k'a dɔn kaso bonba na maa kuraw sɔrɔ ko kura tuguni ka fara olu kan ka ladɔnniya k'a fɔ maa caman kɔni bɛ yen misibilenw ni turafinw b'a la ka fa nin cogoya ko in kɔnɔ kosɛbɛ waasa ka kasoladon kɔni kisi nka a yɛrɛ k'a fɔ kiiri mana wuli ka ban foroba nafolo dunni na saraka t'o ɲɛ foyi t'o ɲɛ i k'a dɔn jamana ka nafolo dunni na an bɛna kuma a kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la kunungo minisiri ɲɛma kokura n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ka taa se minisiri fila bɔɲanko olu kun bisimilala kati walasa bɛɛ ni kelenya jonjo fara ɲɔgɔn kan min bolo dara ka se ka taa Asimi jɔyɔrɔ fa o kɛnɛ kan na a kɛnɛ ka katikaw ka préfet ye bɛɛ ni kelenya kuma dɔw fɔ minnu nafa ka bon an ka sigida yiriwali la an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan kibaruya misɛnman caman bɛ bi ka taa se douane maaw olu kɔni ye sɛsogo langolo dɔw kɔni fana minɛ u bɔtɔla Laginɛ Kuremale kati bureau de douane régional Kulikoro o maaw ka cɛsiri don an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan na aw minnu ye cɛw ni muso minnu kun kɔrɔtɔlen don k'an makɔnɔ k'a fɔ aw y'an ma sen fila kan an sigira aw ye a y'aw bisimila don kibaru kɛnɛ kan bɛɛ lajɛrɛlen ma an y'a fɔ tentɔ sisan dani nɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana kibaruya misɛnnin ka ca bi kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ Bakaricogo la ale co a la i k'a dɔn awa nafolo yurukuyuruku kuma min bɛ n'a kɛra sababu ye a ka waati jan kɛ kaso la kabi Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔnɔna la fɔ kana se nin waati ninnu ma min ye baara ninnu tun sonsorola dɔɔnin nka ka kɛ ni minisiri kura min nana transition kɔnɔ ni o ye Mahamadu Kasoke ale ye sariya dɔ laɲini min na ka se ka kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen dayɛlɛ maa minnu bɛ yen ni sɔmikɛlen don walima ni sɛgɛkɛlen don la k'a fɔ u ye jamana ka nafolo dun min ye o sɛgɛsɛgɛliw kɔni baaraw kɔni ala barika la o sera ka dayɛlɛ novembre kalo tile 15 tɛmɛnen
mununa maoma be nu twabe nafulu kola ulu koni twala kuma bala kamana jabi kunfolo bora kaba minye bangne da ka meri sali a jarana jenyo do ma fla banyanko merila ulu koni sanduru kaso nwe o jabi bora ka bi kaba ina fanye kibaro ya kunfolo munu soro biso manda ina bagartikola kasema tam banyanko wore ma munu nya jenyo ye munu yere mbe senekalaw ka baraw nyema ka damine union coopérative ko na dandala yera ka force na folo munu be na kanga ke ka senekelaw kokoro do ka sene yiriwa siga kele do ka foko yu selu bolo do ala ka tanka yireke o do yere ta ko lu ko ni na folo ke klonge fenye wa ubafo fenwo fen kadi olu ye na folo ko la jamana ngono ko ubake ko foiti bo ala o menye bamana do ba fo ko donga jaka se balite mai mana furuba na folo du na ma wulila ko ikele na furuba ka ku gole yaku o kama mi metalike kiri tigila mawye sebe do bo alamsado mununa uya kanu minye bagartugola ana jenya ma tamboyanko ku bela jerele salo kukura o minye biso ma daina ubina ta jokiri nyema anga kiwara nyina do bo keneka soni ni mi boro la big le kono ka se renouveau ka donc kibaru ma na kibaru ya lakika soro kanga kaula donia ka fo sefa wori million chama de be ata se miliaru mamunu dale do nunu koni na kafo ukoni ye olu du senekelaw ko fasaro abi wati jamo senekela chamanyu ka dusuma kasa jira ko senekelaw tala ka misoro seneno sene matrafa ba mamunu mo ko kuna olu kele do banawye wa ubikla ka ikado nga fo check se account vo senekelaw ye ko minye kado atibe o kama kiri tigila mo Mahamadou Kasoge ani jamana fama kuraw ka dangana yaw kono o yuruku keleli baraw daile la bi sogma daina mi metalike jatew ko ya ira ka fo chama mala ka misiuni saraka chama bobi wala saw ka kisi kaso manka minye kiriti la mo ka bara la fon fembe na be talike jamana ka sharia la ko luna boli aboli chugula mi mona bo akola ame oda awkloka ladriya kono ka ira ka fo mashi sagotei ka makata kasolanga fon fe jamana ka furuban na folo duniye kaseka jamana siga sen sabara kono mashi jamana de nyuma shika hakilinate ofanani ni mbora kola kiware obina di awma ladriya ale konna la na mbora yeni no ministre nyama Dr Shokel ko kala maiga o ale koni tumbe ambade chrétien oluka pèlerinage keneka kitaka ofe minye chrétien bora ma bayirika bora jien bunagu ka ni mali marabulu bela jeralela ka nyan soro kita into akun laba nuna mununa o minye beni kilenya ni ka do chama ke mali e batola bamaria atase matigi mawlu sebe koro della ningo mana o ko konala ministre minye sime dine ko mo ka fara delegation chama ka olutumbe ikado jamana ministre nyama no fe ko nuna ale mintun tara asimi guita o joro fa kene kanana kene kan Dr Shogel ko kala maiga dasera fen chama ma mununa ay jabili do yere ke ka nyesi jensele ke nani ni deme ma jefulu do man watin na anga do lame ki kele ki togo chen kamalion de do shuku bla aula ka kele ki malion bulu amanga sumaw ya fo chen chama jamana bawbe aw nyebe minuna i ameriku i risiwo i franciwo i chino mba fo dongo do mbe sega ka pour transition ka bamba exemple uka histoire kono wati do kera uka jamana kumbina fa kumetudu fa nyemo bolla yu muso ni donta ka boli ka buka jamana ko ube me jamana don dama usoro la muy tere di nyoma des patriotes ka weli kambla ka ta jamana don tofe ay nanga fara nyonka anga nganjo hanga jamana horaya na dambe sigi ama Malibu situation de la vie. Farafaredi ka dabla. Yogon dogaya ka dabla. Togo tien ka dabla. Anga tege di nyoma kamali la barakatani. Yado nale ndora kita. Majumende nkumbe. Les femmes, les jeunes, ani dosu. Ça c'est le Mali. Muso, genou, dozo. John et Kumata. Ça c'est le Mali réel. Donc, au Manko, Mali Kura Namba Kadla, Anga Chugoya de la Akanga Ira Mugola. Hali Ministru,
bébé n'a ça en tenue tradition Mali ka kotona de abo de kata conseil des ministres ça dans tout cas quel fini du obéir si des kamuko hakili la madoni doni le pas reconnaître le bazin d'eau mais il est bazin de la cita ni beta faire vers l'angle bazin mais beta dans les cérémonies officielles c'est les tenues cousues par les Maliens bibina artisan be o kafta ku be sana fana be pare di Malien doma donc doni ambe yele ma do ko la Mali kura be doni ko la ba to ka ku de fam kuma ba mi ne fika fa yu odini ya fo Kita c'est une ville historique. Kita c'est une ville de tradition, de chefferie, des religieux, des Nyamakala. Donc, moi, je fais un bi, c'est au nom du président de la transition, Assimi Goïta. Car pour Malion Péa, nous n'avons pas allé de Togolao. Allez de Patale, allez Baraka Chabola, Tayola. Regarde, donc, pourquoi avec sanction Tamalian, comme Assimi Tata, Assimi c'est entre Kati et Kulba, Baramimbaboulou, Santa Bolo Katayala et Katayala. Il quitte Kati, il est à Kulba, il préside les conseils des ministres, il préside les conseils supérieurs de la défense et il est au commandement de l'armée. Au Babo, Tanta Bolukata, pour pouvait avoir confisqué. Avoir du même de Babou. Pour gel des avoirs. Au BBK pour que quand la gauche, quand la malo, pour faire confiance à nous-mêmes. Quand tu fouilles, il y a quelques années, à Koulsé Kakemalao. À quel passé de Kelao. Aninga Djubudo Beki Labe, comme Mali Sigiko. Donc nous devons refuser ça. Tous les Maliens, quelle que soit leur sensibilité politique. Donc on en a au moins de vous. À Bonya Daouka. Yé Mohominou ni Tokeleila. Yé administrateur fou. Moi je joue Fanafou. Il y a des juges qui ont été enlevés jusqu'à aujourd'hui, on les a pas retrouvés. Tous ceux qui sont au service de l'État, qui sont dans l'administration, les lieux les plus éloignés, ni Tara, ni Matokotoroso, des infirmiers, des juges, des préfets, des sous-préfets et les forces armées de sécurité. C'est eux l'État malien. Sans eux, il n'y a pas d'État. Voilà, docteur Choguel Koukala Maïga, Kita, pèlerinage aller senfɛ n'an bɔra yen nɔ an y'a fɔ Choguel bɔra Kita directement la kan ka bisimila Kati kana Assimi jɔyɔrɔ fa min ye Kati quartier 10 ani 3 n'a kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka bɛɛ ni kelenya baara dɔw kun don n'o bɛ tali kɛ minnu kun bɛ kunda salo ni farikolo ɲɛnajɛ ye ni o ye super coupe de soutien à l'armée walasa an ka finitigilakaw bɛɛ ka politique ko mɛ ni parti la an tɛ siya kelen na o ka dabila an bɛɛ k'an cɔ an ka finitigilakaw kɔkɔrɔ walasa u bɛ se ka faso lakana cogo ɲuman na. Min ye Choguel y'o baaraw ɲɛmaaya kundo kunungo wula fɛ min yɛrɛ la ministre Musa Atayer funɛnkɛninw to a la ministre ka se min ye madame Wasijɛ Funɛ Kulubali olu bɛɛ lajɛlen y'u jɔyɔrɔ fa ninnu bisimilala bonya ni karama kɔnɔ Kati autorité kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛnɛ kan na min ye Kati préfet Aruna Jara ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ anw ye ni hakilina ɲuman in kan min b'a to olu ka jate la a bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛɛ ni kelenya sinsin Mali mago bɛ o min na kosɛbɛ an ka préfet lamɛn. Nous sommes déjà droit de Bana, et Debora, Kati Debora, donc ça veut dire que comme Karabi, Adjara Katika Bay, donc comme Karim Robey, Yaro Ambeganga, c'est Bi, personne n'a le choix, on doit accompagner l'armée malienne. Adjara Moya, Madja Moya, accompagner, donc nous devons l'armée accompagner, une transition accompagner, Diago, Flavitano.
Donc ça veut vous dire que malien bes akila ka kelen bi malien bes ko kan ka kelen angana frubla akila anga jira mali ka batigi mali ka sega malien be ka tanyo ka segi nyoma fe pour que anga sega transition réussi ka ya no kera ala be mali ola malien be lafia sinon une transition mo nyala kan kisi amatla volada donc ama nyini be fa be ga ne accompagner anga bodungo do kana ikibu soutenir ka supporter pour que anga mo mun banyo ka sega encourager par ulu ka sa dongo do on de takola donc buru ka encourager ka dusu soro pour que mali ka sega sauver tandri modi tabarakala ni Aruna Jara katika ka prefet do kenen kanana mauladuna ka fo ye mine chama mbata muso la kaucho alani du yakuba ya ministry ka bonya kono ka seka odi kati muso la je kulu ma obise ku yere demene aye choya mina ni bara nunu do na kunungo mumina to sena abenye manya kalifale do jamana kuntigi asimi guitala o anya fote na mbora yinno anya fo jamana den chama be munu ye sigida kono ye munu furkule do bi komini chama mbola ka se marabulo ma munu me ku kan so goya jira ka nyesu ka manyema do ma munu tiga barake oluka jatela uka maraka jirwa kama o maula kolokan gaw sepe koro timine do ka damne dukutigila kawni dinenyemo ni dukuma chamana munu bora ku kan so goya jira kusebe ka nyesi uka conseil de cercle manyema mani oye jaji jaraye o furukule kusebe ka keni kewale ni yere chwa ku be layini ke ko ka le wuli ka bo kuna uye hakilina do fo ni so goya tamani kene ka anga jado laje Jaji fait parce que ñomo ñumanté jaji ka wa sigiraliya mo jo keme kulugani aya bishegi ni duru wele fagala oye o tan ñomo ñumaye jaji morale do nga demtani do la ko foka bo magasin makuno ko parce que ya sira siga nye gidorongoro ale yara ka police gidoro kam ka tab moko duguti ko nga tama nga irante jaji fe ñomo ñumanté abe cheli min go cheli nani kata ni mi bishegi ne ka juru do kulugani ngawla kulugani na lamini kamela ka jaji da mo ama magonya ya famune bodo ngore kamo ama ko aga bo nga duguro ñemugo ñumande anta fe ode nga wele ku manga dugu ko anda fe amba fa ka wuli ka banguna an wele ka se bela jelma bega jega ka kele aka wuli ka banguna
tabarkala min bɛ tali kɛ Kolokani ale dugutigiw yɛrɛ de sigira dugutigi bulon ka yamaruya di dugudenw ma ko ka taa conseil de cercle maa ɲɛma gɛn ka bɔ yen k'u kana tiɲɛni kɛ nka u ka a gɛn bonya ni karama kɔnɔ min yɛrɛ la u ye gogoro kura 6 san ka conseil de cercle finɛtiri n'a da bɛɛ lajɛlen su a karaw k'a yira k'a fɔ ni Jaji Jarama wuli ka bɔ conseil de cercle kunna ko conseil de cercle tɛna baara kɛ min ye sigida ɲɛma minnu bɛ yen n'o ye préfet ye u y'a yira k'a fɔ u na kibaruya lase maraba ɲɛmaw ma n'o ye gouverneur fo ka se ministère de l'administration territoriale ani jamana faamaw ma ni gɛlɛya kɔni de bɛ yen min bɛ tali kɛ Jaji Jara yɛrɛ la an ye fɛrɛ kɛ k'a lasɔrɔ a kɔni ko fɛn fɛn b'a la ka da ale la ko bɛɛ lajɛlen ye jugun nkalon ye ko nin ko ye politique ko de ye i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na waati nataw la an na kibaruya ɲini hali bi n'a ka bɛn u yɛrɛ fɛ waasa ka ko in a jɛya k'a dɔn gɛlɛya ye fɛn minnu ye saga ye 42 sɔrɔ coyi an ka kumaso kɔnɔ waati kelen bɛ jamana marabaa n'a kanubaa bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ la nin waati na fana tun b'o ta an b'a bila yan fɔlɔ. O sanga kelen kɔnɔna na anw bɛ fulakɛ bisimila Sori Ibrahim Diallo a ka se kan anw ladɔnniya sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ okumu min kɔnɔna na sirabaw bɛ lahalaya min kɔnɔna na bi tɛnɛn sɔgɔma anw nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Batɔma Kane a lajɛ ni Sori bɛ da la i k'a bila ka don.